Lame bache animso demse anima bakoro ka funi tanike ka nyeshin aw bela jarale ma kone bi damalon wele mi damazar ka wele ka nyana danne wele ka barkatu wele muso nyane chela dum kone ka funi tan be ka nyeshin lu bela jarale ma daka eche nakati karaba wele ka bi sigor la mani buyango chep mai o nga wele ka bi na ka kalodo ala mi eche bakoro da ma kun kono ko jira ma wara la de bada ayato noro ka bangi ayato yele nga meshila Bimaya kono gwangodo jorna kodo nyama biyini ka nyebo shutale febi lebu te fenye maye kuma shuli ti fenye maye malo ti fenye maye dogali ti fenye maye ibi ala kale ko malikele ndeni ma duruma ye mamingo kaba o ko ale te ala ka sira kono ati maw ka sira kono ati jamana ka sharia kono ma duruma ye moma ko kaba o ko ale yɛrɛ kɛra kotigi ye a y'a to an ka sabali ni ye jama tugulen maanifin nɔfɛ maa saba de don min ye jamatigi ye yamɛ maa saba min ye jamatigi ye hinɛ b'i la mo nana hinɛ min nɔfɛ ni min hakili t'u la u bɛ waro ka bɔ hinɛ in kɔ ni jigi misɛnyɛrɛ la mɔɔ b'u kɔ don yamɛ maanifinw kɔrɔ ganbatɔ u nana u kun nɔgɔ yɔrɔ ɲini kɔrɔ n'u y'a ye i tɛ se k'i jɔ kɔrɔ u bɛ boli u bɛ yɔrɔ wɛrɛ magɛn maatigi ye ni maa fila ye sabanan ye jumɛn ye a bɛ fɔ min ma ko jamanatigi n'o ye jamatigi ye ale fanga y'ale ta ye fanga b'a bolo nka bamananw b'a fɔ ndale la ko tɔn bɛ bɔlɔ la ko bɔlɔ yɛrɛ bɛ fɛn na a bamanankan kɔrɔ ye di maaw b'a da ndale in nka u t'i ɲɛ faamu a la tɔn ye fanga ye o dulon bɛ fangatigi kan nka fangatigi yɛrɛ sigi bɛ fɛn wɛrɛ kan o ye jumɛn ye maa minnu b'a senkɔrɔ tɔn bɛ bɔlɔ la bɔlɔ yɛrɛ bɛ fɛn wɛrɛ la tɔn ye fanga ye bɔlɔ ye a kalifa mɛ min na ye a bɛ fɛn wɛrɛ min na o sigi bɛ maa minnu kunna o ye o n'olu yurula ka bɔ i kɔrɔ ngalon b'i da o bamananw de labanna k'a fɔ la ko maa si kelen dala buru fiyɛlen t'i kɛ faama ye fo maa wɛrɛ de ka buru fiyɛ nɔfɛ Charles bamanankan in kɔrɔ faamu dɛ ko mɔgɔ si kelen dala buru fiyɛlen k'a t'i kɛ faama ye i n'a fɔ sisan nɔ buru bɛ e bolo i ta y'i ka buru ye n'i y'a fiyɛ ka so kɔnɔ mun ko b'a la u b'a fɔ ko ɲɛnajɛkɛla de don nka ni mɔgɔ dɔ bɛna tɛmɛ n'i ye buru fiyɛ mɔgɔw b'a dɔn ko nin ye faama tɛmɛtɔ ye ale dun da tɛ buru ye e de halala ye n b'a bamanankan faamu sisan o de kama bamananw b'a ko maa si kelen dala buru fiyɛli t'i kɛ faama ye a bɛ fiyɛ maa min ye de ye faama ye a kuma a y'a to an ka sabali jamana bɛ bolo min ka bi i bi ala kale ko an bɛ fɛn wɛrɛ kan k'a ɲini min tɛ nin si ye tuguni i bi ala kale k'an bɛ fɛn wɛrɛ kan k'a ɲini min tɛ nin si ye tɔɔrɔ min bɛ sen na lajaba min bɛ sen na bɔnɛ min bɛ sen na kasara minnu bɛ sen na lebu min b'an kan kumashuli min b'an kan dɔgɔyali min b'an kan ni lakarili ni lagosili min b'an kan a bɛ komi an jɔ m'o la n'an bɛ kura kotogo ɲini ka k'o kan an b'a fɔ mali faama ɲɛmɔgɔw ye k'a fɔ mali diinɛtigiw ye jɔnya ko min filɛ nin ye Kayi jamana yɔrɔ in na u ka wuli k'u jɔ a kunbɛ nana a ka kunbɛ a waati la an ye kɔrɔfɔ fɔ n ko siya fila de minɛnen don n'i k'i b'a ta yɔrɔ dɔ la an tɛna fankelen dɔ tɔgɔ fɔ mɛ mali kɔnɔ siya min ka ca bamanan a man ca dɛ siya min ka ca bamanan mali kɔnɔ a man ca u ka kɛlɛ masaya ni kɛlɛkuntigiya ni kɛlɛtigiya a ma dogo n'a fɔra ko mali bɛ nin yɔrɔ in na hali bi
no jamu yera mamina no ya kai jamana yoro doka abete de abete ebi mine jonyi yame ndara tiga sene na Senegal mas segi kana fasola zigirai jomso bu furu ka dema ebi ke jonyi ndara mor kalama enno ndumina karamogo kaso jomso bi yini ka de ema e shibolo kara jonyi nana jingi ma kaso jatiya ni baranyo yala dana ya donani nyonje ku muso yini ka dima buta jomso yini kana dima ebi dem wolo lo shibolo bi ke jonyi e jurade no ngumi tugu wati mina maraka obita jago kene fona ubi woro ni fonda ka yala na e dugu ni dugu falu ni fon gofe jurade ni munu ngumi tugu no fe dugu ni dugu o joma fana sigirai jomso yini na ka duma ku shibolo ke jonyi na fara ko fanga nyini na do bala ne do kula ubo ko fanga nyini zirai jamana be shia ko kele mangana yame ko dore bina do ka faraka ni fama o mala je ku joro la ni fama o mala je ku joro la ay sabali koy fo manivi ni manya kibi mo mara nyeble ne kado ni karta dimingo yo kado ni ye karta fe ko ye kado ni de karta fe ko ye kado nako ni namu tiseka mamara de manivi minde kira hage minjira ni dlako kelengu me manivi na obeku di chifeu apme da kelenga chima ngala je kwenga shisa akmana ubi fe voilà aita jukorola la ja ka girini ni munu mba fo kuba ko la pasa kuba ke fenwere uka sabali doya tabarodo kanyana olu bora utara libi ale nuka dugutigi de tara nyogon fe wa suru ka dugula obe kale mina ko jodo olu shibolo mina mejo al nuka mishu bitema ko jonga mishu tema do fleni ale no sele libi abi jimi no ko yaro mo jimi ne kotikele apme jimi ko jugu ale arabuka anyina ko chenye jonde ale ko muna kono ka bi jimi ko jugu ko jon ko ala jode do ale chenye ninga ko ala ne muvo kako kiye jonde kibi jimi ko jugu mekado ay minge kachila na ay minge misimisi la doninde o digiro la kase haga mi made o fana nyango de do o fana bi digi mawarad la enti wele ni ndoga na ebi wele la wajibi la akana foma mba fima mali dugu kolo jamana de tado wawe ma de tado ni ti sama wuli ka bwanga rola ni ti sama foromi mbi ebolo e mo ke bolo la foromi ngone tluma sama balla foromi ko be mena ka boy ko lu obe jonga tinyana na awka du tinyete anga tana ila da siraka obe jonga tinyana wali kile to butle gele ala mado de ondit no madala lembongo gele kama ibi debla bita barbi warmena dobolo ame ka kaki ga lembo sare debi ta baraka tigi bolo na ala ya wari no yayma baraka sara ndi bo warla de ni ala ya wari no yayma wati mena ibo tigi ka wari sega mai debi na ala ka do sara ka soro mase ka wari sara denye sanda soro barala numbolo ni horonya do aka sanda baraka le ko ni mi wari ngoni min nuna obisi ko nono blade ngabada abitui utno mada bilaba ka kay jonyi obi jomso nyini ka dama obi to duka boloka o duka join o ko sani fere kunde de no mada de kunga chala horo tloble ele tama ka bui fasola na folo nyini fe ni sere te obi fa mo no njama me no obi ba mana ka baraketu na ka chiketu do obi sama no fa ka horo ya na ka baraketu wati klombati no yame tlombati on vona ka mo chama ngumbe utina da ku o tloe ukunte so tlongema no tara obisigi yame anye ni mizranga nato ninga tlama utanyi ni nuka kenyu anoede ubita jomuso de nyini kana furusiri ema wasa ibise ka de wolo mimi ke jonyo wolo shibolo bolo
ka mo bali jibola mo bali sugula tala ka mo bali sani ferela jamana sharia kono ibisi mali sharia kono ibisi ka bakiti fere ke mo mamuna shia kama ha ibisi ka bamali sharia la kiti fere ke mama ka dine kama wa atise ka ke mali sharia ta daga fu ni sharia tugu wulu kuma no ka wulu kuma na dokara naje bugo kula de dokara naje bugo tula uka wuli politique mamunu mbake jamanyini amen kado akokoro uka to apmana ka yini jamana maraba fana fe uka wuli kumana uka wuli kumana uka wuli kumana onye jamana inganu kojugu ande wulo ro do yer la andi taro ro do ne mali tariku taka la je be bokolo nyini yer la arabu ni fona o mu nyina yer la mu sura yer la ngana do ni ma ko ni bitse ka bofon wore fe ko be bokolo mi fo ko bi waso ni yer am waso na yer ba mana waso na yer de ba mana waso na yer e bita ba mana ndugu shite ko mi ba mana mayoro la yame munu ye joya ke ladai nyana je wala ba nyana je jamo bulo yame ni fursiri be no ubita tobili gangu bi sarade tobili kay bi ke saray no fursiri be kaso ni ngata dogo nyini kana muso no do ngata ke tobili kala ni fonye saratuye seli sera ni muso na de umita yelama e kaso ka tobili ke tlisa seli tlisa hali ni nyame sa ko sebi e nuve ke mine join ibika nyame sirile de to ka soroka tani nga saka buso aka so folo ka toroka ni ka salma Allah ya kandige name ka nywa musala ka ko dala halibi ha ni ka nywa musala ka ko dala halibi ya nya fungu shi aflado ni ba mana tafo shi ado inda afaka ndado kuma na akanna konga ke futne di kanna konga ke futne pateni nun jigi tigara jamana na ubunu nyamunu jonu va fesisa ay hakli ke ka barake nu jigi tigara jamana na ay dugu doye gelame mu yermani nyonje nit nyama se ka fala lu bita kata jadi suwele ko kana kiriku ni nyonje unana sigo lu dala foka ta ke sa kono gwanana munu ndaere nyini ni bi se ka kisi to gamna mi se ka nyara soro to gamna abin no ya ha abolo dun fe lu ka munu sero woro favela fe ka ba ayalaje hey wallahi nala e matlo yerebi e klubo ni ala e manivi klo yerebi klubo baleta kemo desisa ni ala yi fana makule yerebi yere klubo e mabu ko faka ko kayi ka joni ha wakadu ni nyina nje sanjoli kele mongero woro la ni ndula mo fe ko lu bi jozoro kamenu yere ay nyin ngali kalake famin ga cha samba kilinyi aka cha samba kilinyi anga tali sange mefla kele mongero sange mefla kono nunga woro la ku e mamina ko ke joyi anga ta sange mesawa kono kele mongero nunga woro la ku e mamina ko ke joyi anga nyin ngali kala aya to anga sabali gorama ka joro la ningwe miseka pumbe tugumina aya ba mana ndugu fembe ko kele masa kumbe no we dugu chi yame dugu chi te dore ka masake mine ya masake mine ubiseki kundi ngai bisigi ka dugu kuna ika dugu masake
ibi ton de ka bolo kan ngiti maka joni e bi ton de ka bolo ka o misali no ma samanya na bashi bona munu vlene marakala ni dugabugu mashika jonde mafashi do maka jonde ulu be ojekti la ka oflene sewe do ba fi ko lu e bamanon me bamanon de flawdu no ka horonya dafale dula bamanan to shite ku temina furube kanube no jenyoyo be no teriyo be yame ni marakala bamanan do bora teka ta jamu nyin ngal ko ba fi ikata buguni marala ikata baningo ikata bani monoche ikata jedugu ikata dole ngonona fosa ni kuma be ni yoro de la mali yoro be ni kuma be ni yoro de la mo ba mugri ke ka janyona nga joni yoro de o sajadi nga faga kika jor wajibi la jamana ngono be alna fara sin ko shadow min makati shadow mo bisika noya ame boné do dala ni mi vana jumina to fleni famoti wuli ko kumbe la ha fama na semi mo ba ke yere nyini ni yere manja nyini ni alaka jamana ngulu suma alaka jamana mbasiga alaka jamana ngumo alaka hakli mandi amma alaka hakli mandama Allahu akbar ira bamanga de yuko ngene sagandagan la faminya jine yemani kemeje ko jine mani kemeje mambolo jine mani kemeje bombi lali donon tari dagaro donon tari dagaro amma do na mata tari da kolo ko duga tari da dona yalla amma do sando la ngene keni longo do sando la seni je so majale muru bembelu mangana daje bari lembe fari bada banyoni ne tara gondo domi siramba muru tarida bagara miji sanda batura wane kuna jamutu aywa labe bache anim so demse anima bakoro anga bi masala be talike feminga nana boka be ami jeka pmoka kuma mi vora ni kuma nyebla kuma nda fe mawere ki sendo ni mana bo kuma foto ko nyumambe a foto ko jugube ami kodo de shisa oro nyini ande ko yuguba yoro nyini apmana ni mami ngwabi kuma nina mi kan nege juru tike de bar nyafo ni mi ngwabi kuma kan boka nege juru tike amena mi mboka be sisa no yanga bi masala e amitano di anga bi masala be talike feminga anya ye bibina ni dutigi sara kaba ma wore te du kono ble koraka koroba mimbe no kanga ke dukunga kuma nyana bobayo kanga ke dukunga ngo nyana bobayo yame bana ngote ko folo ko dende korakefe ko musote korakefe ko ka dogonu to balola ko me ko dogonu ni deni muso be koraketai ko dogonu ni de be koraketai ko musote korakefe ko dende korakefe ka dogonu to balola na nya ebi ibi do dudo kono yame furu bi nyana bo folo ka soroka na asara dutigila dukono kungango dukono de do ka kuma bi nyana bo kena ma folo abane ngoro ko de aboya be na da dutigi ka go ya be na asara ala de kanga ko jalatige nguba ba folo ka soroka na dama munana na ya nga dukono ni fasara ka ba nyem ko te dula muso kele de muso fla de muso saba de aba fa be fe munana nai ni fasara ka ba nyemo ko te dula muna 2021 munyambara sigiri tora dorome unana bonga wado mata bozona to da bata ba kala ngini ndoko 2021 allo Amidu Ansu ambani so ansu moko ja mbaka janiro Amidu kababu ajana tige mangele ma foka godi ne be ne responsabilité di ambala kawde atugodi follow ni koroke ku ye muso fu auto bi wele ko ni manu ni ma n'est-ce pas an ga demsena la halonga muso roba ku ti so ni ma ya klona an ga tasa ko kaste yoro dola
Anga lima kulo aku limité le wali bolo kuntala bolla kara kuntala. Mais bi lima ya kulo na fembe do ala minga jugo bolla kara. Allahu akbar. O bitalla ba dati kendala. Mauma nimi kroke muso bunya. Amidu hali tsikire jama ka keto de ifa muso ngini tseka bunya. Bon bibi na muso be ko kun kelen che jamana problème fleni. Ah mais furumso dama te de balamso munu fana ma doro soru yere la no lu sigilo faso kono de posoni yere. Ongo ni be ni maya seri de beta tourner ni maya yo inde la quoi. Che kunda bola muso kunda bola seri nini ni mo ma se ka be ni nyete ngo foro law. Ay ne kame yoro mi ma. Aha. Koroni dogo dukele kono. Aha. Dogo koroke denga nga furusiri. Aha. Ese koroke biso ko nyana bo ko woro me ko kuma foka dogo ke to sono wa. Ay dogo ke denga nga furusiri be ngo be dogo ke dala ube dengu be dogo ke dala ese dogo ke bise ka foka le ba ka ko nyana bo fola ka sorga nyefo koroke wa. Dogo ke de ti jati parce que ni manu ti jati quoi maro ni yoro famia. Ande ka ne kan de muso ma de ne kan me balmo yere ma de madu kono sisa. Mais normalement koroke den se ka muso furu ko koroke re daka do lawo. Bo bio de bia. Oh dogoni munu dale do koroke ka olu de ba bi nyene bo. Oh muna olu dati ala bi fo ko de bi nyene bo kana nai. Ni be ni ya responsabilité do abaka gele de anga bolo ni shiro do la. Am balaka ku miri do katta shi do ka juro janko la do ku sigi do ku hakli jagabo. Iba ni beta tourner abta jo muso de la. Parce que muso de mu ka responsabilité ta furu kono. Muso di ka responsabilité sa wallahi cheda do no bibe c'est-à-dire faut to la amidu. Voilà hali chekera shitane di. Wallahi abato muso tala wa i ni manu bi i joro ye ka fo vraiment croquer ka fari nga na muso sera ma ananchela la. Vraiment abise ka foka bengani nyonche abise ka ankli c'est-à-dire nyama ko bam nga pata ko kamiba nyama to le tule chewa galo ni nyama kera fonfe dro dogonu ba ale de ka kunglena laje hali dia ye bi duba ko no bi problème bi dore te ko be ko kun kilen chekeli ta laba femina wallahi ta laba posoni kala ikono parce que wati ni muso ya sago soro ka fokiye duni fon jo ka fuyi na folo soro ale nye sago soro la dore ti jiga ko ko abe de folo eliminer e de folo be ka ennemi parce que numina jiga ko no de munu ba le bolo aye joro oludi abe fengele mi do ke eliminer don ali don ga to no du odo du to ka je adamade nyama ndi adamade ni malien ba do adamade nyama adamade hake ni malien ba do wala ambe bi nyumanke amiru le bok mala berte ka fulu berte merci Merba ala kira manno aga mene kenna onze allo ansu to no bro amban swazo mo ko amba mantoro tila bay foytena ala kana bachike wa ko ndara do para diron jara amba boy mi fo o babu we minga marado chena dugono fani babbe simala folla ni marambi boga alli kulango ken makana imata wanya fo korgeri na e dogoni ni ke ba karama doga korgebe dogoni gire ga bla sran manga tanga be kala mota be korge sebedo alla na alla be saka ko ge nan na ga fo masawe na wa wota fi korge na ini korge nyon fam boni dum na monati dum na nyona de me korge placido na masawe ni na uko o mara de banga o me katake dukile kono korge de be furusiri o jala tige ba de ma wore kenema ka soro kanu sara demse dogonuna walkile dogake muso de dogake de furusiri walkile dogake ga demuni be de to ni fe oni ma wore de ka je ko kuma foka soro kanu kuma jira korekela maloramga ube masawa kunni e masa sale ko de kudu voilà bon masa salen ko bon san masa wesa ya akobe damene tani ya fam wante sara ere la korege woni e manga kufu yera wo i korege dew korege tate musui atate musui
a tate di a tere muso mais dɔgɔnin ni den ni muso bɛɛ ye kɔrɔkɛ de halala ye très bien dɔgɔnin de bɛ kɔrɔkɛ denw zire dɔgɔnin de bɛ kɔrɔkɛ denw mara k'u don a sagona da fɛ kɔrɔkɛ tate du ye a sen de den zure la ale kɔni ye dutigi de a gɛlɛyara cogo cogo i bɛna s'ale de ma ne yɛrɛ fɛ ne ye denmisɛnnin fitinin de mais wallahi an b'i lamɛn a ka ca kojugu ne sɔrɔ b'o la di tabarikala e ka émission kɛra sababu ye ne terikɛ dɔ kɛra baarakɛla ye Allahu akbar n'a daminɛra a sera i ka ban yɛrɛ i dalen bɛ sunɔgɔ la o waati ne bɛ taa arajo bila a kɛrɛfɛ k'a to sunɔgɔ la mais sisan a kɛra baarakɛla don dɔ la an sigilen su fɛ a yɛrɛ kan ka ko vraiment ko Darago y'ale kɛ baarakɛla ye ko Darago y'ale kɛ baarakɛla mais sisan a t'a tɔnɔ kɔnɔ voilà mais maraw bi tiɲɛna mais sariya la dɔɔnin ni e ye ko kɛ i yɛrɛ y'a ye tigitigi i den ye ko kɛ n'i bɛ fɛ bɛnkɛ na du kɔnɔ i dɔgɔkɛ wuli k'i dɔgɔkɛ lasigi karamasina e ma nin ko lankolon na a mara wagati ne dɛ mun i t'a mara wa tant que e bɛ k'o f'i dɔgɔnin ɲɛna ko bɛ na o wala hali ni dɔgɔnin ta i kunna ka taa furu kuma dɔ ɲɛnabɔ kɛnɛma ka na a kana siri i la a ma bonya ma di kan n'a nana ka na siri i la a bon karimasina a t'a ɲɛnabɔ kɛnɛma cogo min na t'a ɲɛnabɔ ten a bannen a tɛna sara ne la a bannen a tɛna sara ne la o mana kɛ kelen fila a yɛrɛ b'a hakili sɔrɔ i b'i pani mun kunna ka taa ɲɛnabɔ kɛnɛma i dɔ de ni Allahu akbar minnu bɛ k'a ɲɛnabɔ kɛnɛma olu b'anw san ne i dɔ de ni a gɛlɛyara cogo cogo ne ni n ka dɔgɔ soit fɛn tɛ n bolo cogo cogo e kun kan ko ne de kan ka ɲɛnabɔ olu de tiɲɛna pewu kuma nin bɛɛ bɛ yen de bolo ayiwa voilà n'o tɛ hali i bɛ jateminɛ kɛ hali i bɛ jateminɛ furumuso i yɛrɛ ka ye furumuso min bɛ kolankolon na i bɛ dɔgɔkɛ wele karimasina min muso ye n'a se ka wele ka conseil d'a ma n'u bɛ dilan ten nin mais olu de banna pewu sa a kɛra dɔrɔn ni dɔnni bɛ min kun dɔrɔn ne n ka denbaya a banna Allahu akbar an b'i bila yan komi jama ka ca quoi ayiwa allo Zdravo. Azomon Basi foyi tɛ yen. ma tɔɔrɔ si tɛ yen Basi foyi tɛ yen. ma bisimila wa i ka bi masala bon ne kɔni y'a kɛ min ye ne y'a kɛ kɔrɔkɛ yɛrɛ de ye cogo di bon sabula kɔrɔkɛw dɛsɛra de ye o dɛsɛra jumɛn na kɔrɔkɛw de kɛra o musow fɛ kojugu ne b'a dɔn bon anw fɛnɛ dɔgɔninw ye mais ne y'a jateminɛ an ka génération la kɔrɔkɛw ye musow furu et puis kɔrɔkɛw ye musow furu o ma se ka foyi bɔ musow bolo bilen dɔgɔnin yɛrɛ se ka dɔgɔnin mana fɛn fɛn kɛ denw nana sɔrɔ ni dɔgɔnin min kɛra den min na kɔrɔkɛ bɛ ɲɛ kumu donc sisan dɔgɔninw yɛrɛ nana u yɛrɛ ta quoi bon ala kɛra sababu ye ni kɔrɔkɛ nana sɔrɔni fɛnɛ kɛ musow nana kɛ k'i kanga kɔrɔkɛ ni dɔgɔninw ni ɲɔgɔn cɛ donc ni musow y'u kanga kɔrɔkɛ ni dɔgɔninw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ tora i yɛrɛ ma sisan bon sisan ni bɛɛ tora i yɛrɛ ma mun de bɛ na bon mun bɛ na sisan ne hakili la bɛɛ b'i kungo ɲɛnabɔ i yɛrɛ ye kɛ du ma ciya cɛkɔrɔbaw fanga dɔgɔyara musobaw fanga dɔgɔyara se ka foyi fɔ kɔrɔkɛ ye bilen ayi cɛkɔrɔba kana cɛkɔrɔba tɛ du kɔnɔ ni cɛkɔrɔba fatura dɔrɔn ɲɛmɔgɔ de tɛ du la tuguni o banna kɔrɔfɔ in b'o de kan voilà bon ne kɔni y'a kɛ kɔrɔkɛw de kɛra musow fɛ kojugu musow y'u kanga kɔrɔkɛw ni dɔgɔninw cɛ quoi bon ni kɔrɔkɛ bon muso a dɔw bɛ yen muso tɛ yen dɛ a dɔw yɛrɛ bɛ yen muso tɛ yen nka maa tɛ so kɔnɔ min b'a to ɲɔgɔn da la bon i b'a dɔn ni muso kɔni o kɔrɔkɛw cɛkɔrɔbaw bɛ ban tuma min na o y'a sɔrɔ kɔni kɔrɔkɛw ye musow ta kɔni bɛn ça dépend siw tɛ kelen koyi ne ko a dɔw bɛ yen. Bienvenue sur Bamako 24h sur 7 jours sur 7, la radio au Mali. I b'a sɔrɔ muso yɛrɛ tɛ du kɔnɔ nka si mugu tɛ si la so kɔnɔ wa o fana bɛɛ b'a yɛrɛ ye
be bare comment lo be ma me na dono de ti so dalla ngolo kato abi magwa ke iba to afangile be dumini ke kene mo ka sera site sokono tala ay na ni anga ni vara nyanga ne de la kan vodo yeno na fara anga ni ge faso kono sa doko ka le ta ke parce ko warta le bulu awo e fana ka kono ko ni karsa maga ko ndake ngiyen galoti ye dalu de nyini ka ke karsa nyona kele kunti kono ika hage mi o kebani nale matake ka mumbola e fadenye halala ibika halala ya yoro ka ko jira sokono ni ngo ka le take nala yere bo wolo la ebi yere bo wolo ko karsa fa ni karsa kara nyugo de fana bike nyugo de ya no fewa awo ko no cheri ana ko atake kana le ke dalu ke fana take de ali ti dalu yibolo awo ko akwa take do take abana ni karsa ma ke ndake e karsa de ke dalu hal na le kundi tinake awo ko be akunti ko no bo ga talinga ala kan do amina rabbi kon maro be katani jamana e bolo kasisa wallahi antuna wallahi tunu yere daere on danyi iba ko no ala kana nyina mo nyebo sutale fede amala nyebu fe ko ala kana nyina mo nyebo sutale fe amala nyebu fe Allah akbar e tato tanablo ala kana nyebo sabaw fe e tato bana wa ala kana nyebo sabaw fe ala kana nyebo sabaw fe Allah akbar Allah akbar ali gira be lo ngo diabe so ase ngo tunu Allah akbar ngene to ko katima mbolo na ngoma nguru biema allo drago sawa wala asaba anzo moko mo to ase ambala tanu bismillah aba ngo e kumala ka kwa do minga no e dunya ro e ai ne kongo tip mai ngono eka eka famu awo ne kongo ika hagato anye ofoka blango kuma tidu akoro ne ko ika hagato 210011 ya included na nyebala jamana ya kunye gelale do kojugu wallahi kunye gelale do ala kan kuma bode before nyonde foi mine ni ndanyi nyuma kambulo foi kile mine ndanyi nyuma kambulo me dugo de ke doro ala kan ni fara kunye yene bima ko atoko faji kilende kono gwa ya ndai 210011 allo Antu allo oh meni nyona po habula ya faro ya sego hangu meni nyona po bagara midi ya sego 210011 allo drago Antu ba sumo bali bachi fwetu la mbala tanu ambare amina ga yin so anta so la owo gele abala madola ba dewara marani rabe romna ambala ko de tugodi ni mzora ni chora wa bana ka mzora wa du itena ko mimi viena muso shite ko marama ni minye na maya kono abita dominga so wode bi dazigi asigoro la ajoda mi obi jirala adai yoro mi obi jirala suno ka foko muso nyuma be soro abi gelea ngani muso wolola dumi ngono aya sora fa bola akoroken na lombe abita di chemo lala toy o muso be dezebe wolo du kono bawo beba do kafo ayra ba do tigi kafo na bora ni veka abita eve do rowere tabulu wa na la jaba soro obi munyuka siga jogo ti bango la foka to so sayama wala wache meni muso fate fenye akoroken mi ndame faka o te fenye abita furu chemi fana mo to ka usano luye abisra do soro ni yado mbadara ngali yesego hangu mini nyona po mbati daga puru ndo ni jirando ko tono magane sura ka jape ngurungu yesoma yeleme saba yesoma yeleme uyo ngurungu tunyana na tuno wallahi mbati daga ngurungu
Somo no muso maningeme, kapine ku maningeme, fila muso maningeme, kapine ku maningeme, bamana muso maningeme. 210011. Allô? Anashu. Ambani swanzo mko? Awdo batte. Ambala tanu. Alhamdulillah. Abarkallah. Ma. Bismillah. Wa. Me esi anga jamani abna ta tuko bana nasuka. Tukodi. Ni mana na ukuko muso me che umana bawere joro la ka peke ko. Nyo de fanya na ngo muso mara che de pme folo. Muso bina seka jamana, muso bina seka du jere tukodi. Muso na aude ka nala. Muso mara che de pme folo. Oh, nam na foko kala tiku ku muso da ke an yere joro kala dumai. O nyina gal bola dere. An joro dumai. An ga janga fatali yana o ka muso ye ka toyo. An fasali no de muso te. Aiwa. Muso duna da wona ra e ba de ga so nyonga. O bina seka du awu ni yo de tuko esi na ko na taba ko na tukodi. La mala de ka muso fana ye ka to an do to de. Ado kemen na de. An fa kun dodi document na rere wallahi an fa fanno nama yere ni ka fo no tele jire muso buzo de ngane so ko ba de ngelo so ko no ala de ni ga ke ko dezo ko no ala ni ga ke ko shina ala ni ga ke ko fa de nyala fasale ko fa e ma fanji kanu shito kibi mi nyala ma ko ke nga doni ka fa bunya nyina asale e ma ba kanu shito dusuku na kibi o bunya nyini ko ke va asale. Mimi vient bi. Mo ni vi ni ma dalu sore ka ketalo bi ka total ni nyana mawe. Ni ye shu la je ka nga shu sora la bi se ka to mingama. Wala bi se ka to mingama. Ya. E kana se ka tu yere ku e kana to balma yayi. Me ka nga se ka to fashu kama ka nga se ka to bashu kama. Exactement. Ikanga seno soro shu ikanga shudo ni maseka komi ndo nyana makoni ye manyana masore ba to mingama wallahi ni shula je be shudo sore ba kanga to shu mingama siga foto ikanga shudo sore bi seka ke shu mingama chama ndo ko ni nan sera ko dani u kedo ka shu ko fa ofen la patato e ba sora saraka futne min dune to sokono bitano todi jara mba alaka jano anga muso ye ka te ko anga te ya muto muso amba da balonda muso la fu ayaro de wallahi chama koro keme cheka kai ni tese na te ko muso ko na te ko muso de ka tu te muso na ka tu sore ka ka tu ni hado do ba wora fa chodi okay na ka o le ke ga mo na la sona Ginya munye kulonga yele tawa ala akwa angasu angasali anganyuma ke nyuma. Allo bravo ansu ambazo mo université ambala tanu ere du matorote tasi fete ala kana bashike amina amba aga bi masala girman baye dire akodunge meta de ni chokoroba sara kaba tigite dula de nere mi fo kwa fasamnya e horonya ba mo de fasana e willa kasro e fa bisrado de ka ochen hal ni mo ma fiena keta hal ni fa interajona ni horonya inde ni dambe be e nyebe fa den tola Elsa agaso ga ke batanasraya. Atongo ke. Mo ba kono nyonga de benga bunara ma de ta kono. Wallahi. Wallahi suna ka be du chama ngono ni tikitede. Wallahi ne to ko nde fo watida anga borola dondola. Anyere gwana nyona kojugo. Ne ko ngonsi. Anga fasanya dadla. Parce ngo bonga mbeto ga fo. Ko ni fayela la yele minga. Ni maseka yela kan fikati sa ju do teme do la do ba fo ijigina do ere ba yele la de akunde ki to ko mo dawo nga anda ba amso muso de bora ga so kan e sorai ni muso man e soro da di wallahi ali bay nanye balmani nyonje wallahi eni karsa de bora bakele la de kana to baka do ani nyonje fa ko ti jala kele dewni wallahi bani yortala ko badde do ya na bi furde lawo nyona na bi ta ka sigile to ne mi fre ne de ka kuma se
ne nga muso kelen furusa muso fɔlɔ la sɔrɔ a bɔra ne fɛ muso de ko ale ɲɛ tɛ da ne balimaw kan Allahu akbar ne kama ne filɛ ne débrouille ne baara la n'i y'a ye garisɛgɛ dɔɔni bɛ yen parce que balimaw de talen don sira dɔ de don an wulila k'a sɔrɔ ko ne kɔni ne tɛ sira in bila e ye don na a nana i pan k'i jɔ hadamadenya ka gɛlɛn dɛ a ko n ka ɲɛna ta ale ani n balimakɛ la n ko ko gɛlɛyala n ko n ye n balima ta wa kana i yɛrɛ sɛgɛn fiyewu kana mɔgɔ wele ka delili kɛ o bannen ye mɔgɔ min bɛ tɛsi tubabu ko tɛsi bɛ kɛ mɔgɔ min na ne tɛ kuwa ne y'o ko dabila ne ko mɔgɔw ma an ka wuli k'an jɔ sinɔ dragon ne yɛrɛ siranna jamana ɲɛ siranko don mɔgɔ nana an k'a man ɲi mɔgɔw nana an k'a man ɲi mais est-ce que an yɛrɛ ka ɲi an tɛ maa ɲuman ɲini ko ye n ka suru karisa la n bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ a bolo ani ni jamanajɔla ɲini de ye kelen ye nka komi an bɛɛ b'a kɔnɔ yan jamana an ka dugawu kɛ jamana ye an bɛɛ de b'a kɔnɔ wallahi min ko n da fan b'a la min ko n da fan t'a la a tigɛ ko ɲuman de ko don ala ka jamana in basigi an kɔni t'a bila maa ye an t'a bila maa an tɛ don jaba la maa fɛ a la a banna pewu ala kana fu tigɛ an na wallahi ala kana an faw tigɛ an na ala kana an ba fu tigɛ an na ala kana an don jaba la jamana in ka maa si kelen fɛ ya rabbi ala kana nata kɛ ka jamana in ka an kɛ jamana tigi ya rabbi ami ya rabbi ala ka saya sɔrɔ yana faso tiɲɛni koyi wallahi ala ka saya sɔrɔ yana faso tiɲɛni parce que gɛlɛya fɛn o fɛn b'an kan cɛsiribaliya de don dɛ ka saya don tan ka saya bɔ tan an cɛsirilen tɛ dɛ n'i cɛsirilen don ti ka saya i yɛrɛ wallahi an ka wuli ka cɛsiri ni ala sɔnna an ye sira dɔw bila an k'a tile hali don o don mɔgɔ b'a fɔ n'u ko denmisɛnninw man ɲi n k'an de man ɲi denmisɛnw foyi tɛ denmisɛnw an lamɔna ka ɲɛ mun na an t'an taw lamɔ ka ɲɛ bon ne kɔni ne ti ni hali ko dɔw bɛ yen k'a fɔ ne bɛ karisa dɔn ne t'a dɔn o tɛ dɛ ni ti sira ne kɔni bɛ n ta fɔ n ko n tɛ bugɔ n tɛ nɛni ne bɛ tiɲɛ jira i la si hakɛ dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ka tila ka kɛ jitɔ ye ala yɛrɛ bɛ tigɛ fɛn ko la dɛ ala bɛ tigɛ fɛn ko la si hakɛ dɔ bɛ yen maa n'i tɛ se k'o sɔrɔ ka kɛ fagobaatɔ ye ka kɛ natabaatɔ ye ka kɛ jitɔ ye ka kɛ kalontigɛla ye a man ɲi mais o de don jitɔya ni a man ɲi lafiyewu fasaniya ni dɔkɛbaliya de bɛna ni nkalon ni kulubu kalaba ni manamanakan fɔ ye sinon cɛ o cɛ e bɛ fila min sɔrɔ i ka wɔsi la n'i dara o la o b'i mako ɲa mais n'i tigɛli yɛrɛ la i n'a kɛ dɔ jɔn ye dɛ i ba ni fa y'i wolo k'i kɛ hɔrɔn ye mais i bɛ kɛ dɔ jɔn ala k'an kisi o ma ya rabbi ala ka so hɛrɛ d'an ma amin ya rabbi jamana in ala k'a basigi amin ya rabbi ya ma jamana in ala k'a basigi amin ya rabbi ya ma ala k'an kisi juguw tɔɔrɔ ma amin ya rabbi ala k'an kisi an yɛrɛ kun ya rabbi ya mami ala k'o karakira yɛrɛ bonya sallallahu rasul sallallahu alaihi wasallam ya rabbi ala ka dugawu minɛ ni ye merci 21 allo allo Ansu Ansu mɔgɔw allo Ansu basi i ka telefɔni mankan ka dɔgɔya dɛ basi foyi t'an b'a la tanu nba voilà n bɛ fɛ ka da don a ka baro la bisimila sira bija sina ka baro jumanba don mais nin ko bɛɛ bɛ kɔrɔkɛw de yɔrɔ la a kɔrɔkɛw de nɔ don parce que kɔrɔkɛ an fa ye mara kɛ cogo min na e de kɛra kɔrɔ ye a bɛ kan ka mara kɛ o dabolo kelen fɛ k'a kɛ ten parce que ne yɛrɛ min bɛ ka kuma e fɛ ten awɔ ne yɛrɛ bɔra so kɔnɔ k'a sababu kɛ ne kɔrɔkɛ ye a sababu kɛ sisan ka kɔrɔkɛ to balo la a hygiène bɛɛ tun bɛ an kɔrɔkɛ de bolo a kɔrɔkɛ yɛrɛ t'a fɔ an k'a kɛ ten a b'an kɔrɔkɛ de kun b'a fɔ an k'a kɛ ten an k'a kɛ ten ala y'a kɛ kɔrɔkɛ fila du la
ane kɔrɔkɛ yɛrɛ kun bɛ min fa i da fɛ fa ne bɛ taa misi foro la ɛɛ ale denw y'a se baara ma ale ne mara cogo la ne bɛ se ka ale denw mara de wa kɛlɛ sara o de fɛ ale kun ne wuli ɛri na ne ka taa misi ye foro la ka ne nana fɔ n bɛ kɛ ale denw fana kelen na denw ka taa misi ye foro la a bɛ o de kɛra mankan ye ka fo kana se ɲɔgɔn faamuyabaliya ma e y'a ko ye cogo di a b'o ɲɔgɔnna caman de bɛ yen furafo de nɔ de dɛ furafo kɔni ne ka kuma ayiwa an somɔgɔw bisimila karamɔgɔ a ko bɛɛ bɛ kɔrɔkɛw la cogo di ni ko ko min bɛ ngaraga o ti sɔn mais est-ce que bɛ se k'i kɔrɔkɛ dɔ i kɔrɔkɛ ani bonya min ka kan k'o bonya ka ye k'a don yɔrɔ bɛ e ni denkɛ ou bien ani muso cɛ a bɛ bonya kɛ bon a bɛ se ka kɛ sisan adamadenya ka gɛlɛn na o fana ye tiɲɛ ne ye ni min tɔɲɔgɔn dɔ bɛ yen a ko n ka yɔrɔ dɔ ɲini n ko ayi n ko n bɛ n kɔrɔkɛ ka yɔrɔ la wa aw yɛrɛ sen tɛ k'o jɔ fɔlɔ a ko o t'a la koyi arajo ma bɔ i la dɔɔnin i ka yɔrɔnin dɔ ɲini i ka o fɛ ala y'a kɛ ne kɛlɛ ka seli tɛrɛsi kɛ ne ye yɔrɔnin dɔ san faamaw taara o ci mɛ n tilara ka haramda kan di ne ma kɔrɔkɛ muso de y'a gan ka sigi ne dala ko ne ka bɔ kɔrɔkɛ ka so kɔrɔkɛ ɲɛnama dun bɛ hali sen dɔ la kɔrɔkɛ wari dɔ di ne ma ko ne ka baara kɛ n'a ye fɔlɔ a tilara ka kɔrɔkɛ jagoya fo ka taa o wari minɛ ne fɛ sugu la ne ko a gɛlɛyara ne kɔrɔkɛ ka wari bɔ ka taa ala nana kɛ sirabɔ nana se kɔrɔkɛ ka yɔrɔ ma a cira gɛlɛya yɛrɛ b'a la ne biriki bɔ ka so jɔ ka tila ka wari d'a ma k'a ka taa toli san ka taa la mɛ ne mɔ tan o si la o ma se ka fara ne la ne ko san ko kuma a gɛlɛyara ne ni e bɛ bɔ kɔnɔwolo kelen kɔnɔ ne ko k'i bɛ muso ta la dɛ a gɛlɛyara dɛ i b'a jira kɔrɔkɛ de la k'a fɔ i ta y'ale ye ka tɛmɛ muso in kan mais n'e fana ɲugunna dɔrɔn tiɲɛni de bɛ na o muso ka fɔta n'i ye ɲugunna o kama bamananw b'a fɔ ko n'i ye bɛɛ to a gɛn wara bolo ko dɔ ta b'a dun i b'a sɔrɔ i kɔrɔkɛ bunahadamadenya b'a la maaya b'a la nka ala n'a jarabi a ka jarabi kɛ muso ye n'i m'o dɔn ala jarabi ye n'e ko e b'o dimi ta k'a da i yɛrɛ kan i b'i kɔrɔkɛ de lebu dɛ awɔ ko in ne bɛ ten dɛ bɛɛ n'i fari fa fiɲɛ dɔ don koyi mɛ ni i m'o jate k'a dɔn k'a fɔ nin filɛ nin a bɛ ala jarabi de bolo ɲɔni a balima ka di balimalandi yɛrɛ don donc e de b'a dɛmɛ dingɛ in da la sisan nka n'i y'i fosi ka bɔ a kɔrɔ i y'a janfa balimaya la barisa fiɲɛ min b'a la i y'a dɔn ka tila k'a to a lebu b'a bolo o de bɛ yen o de bɛ yen n ye ko bɛɛ kɛ ala ni muso nin sababu la walayi an ma se ka sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ i y'a mɛn n'o tɛ a ka di n ye n'a bɛɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan awɔ tiɲɛna malakaw ka yɔrɔ ka gɛlɛ ko la kosɛbɛ awɔ n'olu sɔnna ayiwa i bɛ dilan n'u ma sɔn walayi a tɛ dilan foyi sugu t'a la ni muso yɛrɛ bɛ miiri a kɔ la a tɛ kɛ tiɲɛni kɛ la parce que n'an ko furumuso aw bɛ ka caman ko o tɛ o balimamuso dɔw bɛ yen minnu ma taa cɛla la ou bien minnu ma furu yɔrɔ ɲuman sɔrɔ olu kasara ka jugu du kɔnɔ ka tɛmɛ furumuso kan olu kasara ka balimamuso sigilen du kɔnɔ n'ala ma fari ka bɔnɛ yɛrɛ tɛmɛnda kɛ kelen min ma furu yɔrɔ ɲuman sɔrɔ dɔrɔmɛ 2 bɛ maa min kun a bɛ don ni tɔ cɛ dɛ hali n'a ye kɔnɔwolo kelen denw ye o bɛ kɛ minɛ ayiwa
ne mena ne balema ka ka ni ne ma tandi chugo bela jen ka do ndi farakula na maka nguna abike kara soronde ni o ite yonde ne re jara tabarakallah alaka janiro amina wa alaka suera da amina rabbi nti mise bana note mekala de nga ala kino fola ne nyame kane ti jongoro ki kala ledi sono me biena wallahi dutigi joma hagla ko duba bolo duta bolo de adai nyina made iba fo ko deumbe ki nani yani sap matche adu dai dutigi nyina made yam kam ni chekele kono wulo kelen deum muso kele kono wulo deum bamana ale fasola ma to ko dalon domo ka bwala kaba to atolu jeti ni ne fatoma de ni mbatoma ni ne korka toma na utomo ka bwala ikani jigi daka fe ko do mi jika nywandege wabi halaki do dolu bulu mani wan nana na tugula mado dutigi ben na ni ne du kaso dutigi ben na ni ne du kaso ambe da makaka tinyena imogo ne mogo dukele kono chekele kono ti kulisi jala deun muso kele kono wulo deun nimi ka foto gudmena 2021 allo antudro amban swazo mogo basti mantoro tila ba amba bismillah da wambi fo ba tabarakallah Brani we no sego malis kunna me anche fona de adu sam wambo bi ibene dani bi don jongle no musa malis kunna feden nga bitigdala aha ne bi da mi bin dare me anche fona de vraiment adu sam wambo ko don musa me malis kunna feden nga bitigdala me me ni musa tamashe ke nganga tika do musa kele mino atmiyana nango mino ta atma akarta ngono kayala na aha malibe malisuno tiden no mo ve afon ngene le futeni zake awala nere mu kokari yanno voilà korbashte mantoro fuite ambala tanu wa ayaru dun tanasite alhamdulillah tabarakallah wa ka borola ne ko ne an fomia vraiment hakli dogara ko chawra le so aywa hakli dogara yan so sana ba blo mna kono aywa atun ne ngone kamana gongo ere dai awo chekili kono wolo dew du kono dutigi benna ni nedu ni mama hagla kibi ko kuna te foy kuna adai du dai nyina mai ni kabi kai ma du dengana kaba iba sura bana kabi bi do dengana bana ne ko ne yemi wati tama ko ne abdam nom na woro jow hakri du ko radi hakri du ko de aywa ni ngone bona dede am do ganyi wona e ma folo ma misra ma ko batigi denye awo na bibi ne bo de bu ko ka wuli ka temeni yere fo kelenda ko fe basa wera tinyu ave besigi me besa ya kono na besigi me belle bu kono na nyone bisiga famu tugo de koraka be du kono dogo ke de ka furuko kuma ka nyana bo maare fe kana bonya da korake ka ubie aka denguni walma dogo ke be du kono korake de ka furuko kuma ka nyana bo maare fe kana bonya da dogoni ka wali kala aka dengundi korake yere ka aka togo nyana bo ka soro kana kuma fo de dogoni nyana manu tiara yani mo ka uniforme tiga ku ba jira ku e kilenye na ya ngani aka kile mo ba do de siratula no ne ko ne ba do hada hagli do gamna ko hagli do gamna ko de tere juga yare ni ne tere de ni da hagli de ne tere de okay follow aywa merci bien mta ndinga isu sidige ba tibra do ndinga sidige basiri shiri ni balo wo bebia o bebe bebia me idoga ga kunga kwara egmengele idoga chejan tunare ani do mita kunma no ma to bulla mo doni dogo ga ka ta donne bon haglu barale to ko chere aya bon follow aywa merci au revoir ejara mbaka janiro ni kam go ya de la ko mo be ngo kuma ngo ate ala no ay 2021 allo ansu dragon ere dragon ne be samu gambo ne be ko ne
be Institut Marsula. Awo. Ntoko Ismaila Nete. Ismaila? Nete. Nete? Ne bo jene. Jene awo tabarkala. Amedu bi kuma min be foni. Baleman juguya de do. Aha. Ere wolo kroke. Amba bana amfa bana. Ko balemanyara nale fen soro nale na sinji tinyaka. Ala kanon no ya. Allahu akbar. Wale fana yin kala ya yi. Ne den tani wolo magoya. Ne ma kelen togoda. Ala de bada. Bana. Ala ya le son dem go wolon flara. Fana ma kelen togoda. Ne de ba togoda. Bana. Itranka seneka furu nyini. Abawo ko furu tikide mako ijonga fai na sona mbadi na masone taki furu. Aiwa. Andika kuma min fo. E balman juguya do nunte chete muso tan yere de do. O de doke. Ni muso do na do adoro te atido. Anga chokoro ba ko. Dina sababe ne sira ko mara. E mako bi. Muso nai. Wolo den nai. Nan folo nai. Ni balman sira kanye o kan. Ko ti sa ko. Wallahi nde duoge alaka barka dila. Amin ya rabbi ya mami. Ka iseka dema ya koro. Amin ya rabbi ya mami. Idi sira min ka jija. Alaka ani iwasa. Na la sama. Alaka ani son. Amin. Alaka suhere da. Ya rabbi ya mami. Wala merci. Allah merci. Allah. Dara. Kray abarka ko ni mai waje bana. Ni dugu jela to komandante. Kana ko bakari chero makani so. Ni ulla ka bu istiglana. Afa abarika mao 2021 allo. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sumago. Bashi fo tula. Bashi mati. Ambala tanu. Ambala. Ayrudu tanashite. Ambala tanu. Tabarikala. Anya ko kuma kan. Tabarikala. Ambo fo. Na la sona. Allah kira bu na bara. Amin. Allah ka tilin ngandam. Ya rabbi ya ma. Akoni aka son fora beche. Menyara ko ni mu faraka. Wa mi fo kuni ko perna basa bi do. Tani muso kile ka bari mo bla nyona. Ana fi dogoni mai e kana fe voir tout les flots bien que les saba. E ka fa kayra dogon do mai na bi biam. Atinyala. Na ke ko rega mai e ka kile do ndo ko fama. Bebe muso takani ka su. E ay do kuma do fo e bani mama. Umi ko rega mai dogoni ma. E dunya di se ka fa tam. E uku. Ni esira ku du se ganyi lia ati abise ganyi okaka okora ya tafsa ni tadi e dunya do ni tara fa tama kuma re fo ka fula mi ebita fuka so e bito tabunye obi ka so tabunye kibenzo mo ko do ya bita fuka so boy point yoro vera koy pulo mo che mi vo kuma de okile pulo on che ori anjo on hadali do era amado ko kala ka kri manda amina rabbi o ambal ma mun bora kuma na mufu na la sama on ci ko kuma kan manu ga hagali man saka so nyaka andela ya rabbi ya mami faki rabbul ne bara amina rabbi ambawla na dungu ay ya rabbi ya tabarakallah la fuldo Allah la ka jaro nche ba ne ndi ka travele ko ashija de tisoro ka fa to ba fa jara me ba fi man go travele shija tisoro ema musa travele me demseni 2021 allo. Allo, Ansu. Ambani swazo moko. Oso. Matorotila. Alhamdulillah. La kana bachi ke bismillah ngamoko. Jara. Mba la ka janiro. Mba. Ledu abambla. Tabarakallah. Tabarakallah. Mbo fu ka wala no. Na la sona. Babu minga. No ne demsene ne ko ya yer pomi. Kicili ni va reja. Le polo ale abdam ne de bale la. Parce que un dimsene na amor bo to ka on fo. Jemunu yeshin kilemi. Tombe fena ni yulu.
furu bi fiyɛ olu bi ɲɔgɔn bila fɔlɔ mɔgɔw tun kan ko u n'a ɲɔgɔnnaw matarafa o bɛɛ bɛ u ka mara kɔnɔ i b'a sɔrɔ denw yɛrɛ damaw ɲɔgɔn cɛ u bɛ tiɲɛni kɛ n'a taara se fo du ko bɛ sinji ko bɛ balimaya ko la dɔrɔn i b'a sɔrɔ juru kɛlɛ n'a ye o fɛnw tun bɛ ɲɛsigi ka bila denmisɛnninw na u fitinin ma sisan mɔgɔkɔrɔbaw caman to o fɛnw matarafa yanni u ka taa n'o kɛra to k'a jɛ ye sisan a n'a kɛ kɔrɔbalen fana mana wuli ka fɔ ale ye dutigi ye diɲɛlatigɛ kɛra nata kow ni fɛnkow ye nata yɛrɛ Allahu akubar i m'a ye wa ni dɔgɔnin kɛra ko fɛn t'o bolo dɔrɔn o t'i jate dɔgɔnin ɲɛnama ye ou bien tari ni kɔrɔ kɛra ko fɛn t'o bolo dɔgɔnin fana b'o filɛ o tɛ n kɔrɔ ye o fana mana don a sen kɔrɔ ka taa fara kɔrɔlen min kan dɔrɔn a tɔ bɛɛ cɛ ne kɔni bolo kɔni ne kɔni denmisɛnnin ye mais e bolo depuis dutigi ma taa a taara ka to k'a jɛ a ma dafa quoi n bɛ fɛ ka min fɔ dɔɔnin tora mara taabolo la donc a taara ka ninnu to tɛ ka ɲɔgɔn minɛ donc fɛnko ni nataw ni mara bon tɛna se k'a fɔ marabaliya mais o mana fara ɲɔgɔn kan donc olu fana b'a tɔ bɛɛ n'an k'a tɔ bɛɛ bon olu denw fana ta u ka jugu n'a bɛɛ aw faw ma kɔrɔbalen taara ka a to denw tɛ ɲɔgɔn kan fɔ ni denw fana taara ka sɔrɔ denmisɛnnin fitinin minnu bɛ bɔ kɔni a bɛ kɛ fili ɲɛnama ye ne kɔni y'a faamu o cogoya la ne y'a faamu o cogoya la ne y'a faamu o cogoya la Ala ka hakili ɲuman d'an ma ne kɔni b'a dɔn maninfin bete sininba ko ye maa t'i togo la don bɛɛ an ka ɲɔgɔn ŋɛɲɛku maa minnu bɔra ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn ŋɛɲɛku i fa sago ye denw ka bɛɛ ba sago ye denw ka bɛɛ hali n'olu ti balo la i bɛ se ka fɛn dɔ jɛ fa balo la a su kɔfɛ i b'a ɲini dɛ e ma kɔsɔ sɔrɔ ɲɛnamaya la e ma kɔsɔ sɔrɔ su la a fɔ k'i tɛ maa ye maa min diɲɛna ɲɛnama balolen den a bɛ se ka ko to min kama k'a sɔrɔ hali o tigi da ma don kuma na a yɛrɛ ka miiri bɛ se k'a to a ka ko to ɲɛnama min balolen kama o ti a bolo a ka miiri tɛ se k'a to a ka ko to maa salen kama lahara o ti a bolo ye fana o ye maana tugu jumɛn ye ɲininkali de bɛ yen nkalontigɛla ka wusa o tigilama ye parce que o ka ɲɛnama yɛrɛ de nkalon ye ayiwa Ala ka su yɛrɛ d'an ma an bɛ bi ta jɔya n'Ala m'an ka jɔnya jɔ an na sibiri Ala ka diya ni rɔ ya rabi ya mami sibiri an b'a lajɛ n'an sera k'a kɔrɔfɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a walawala mɔgɔw bɛ se ka segin u kɔ cogoya min na ni min bɛ terejuga fɔ an n'o terejuga fɔ ɲɔgɔn ye ne hakili la o de bonyanko tɛ ɲɔnɛ an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ gansan an bɛ fɛn o fɛn na a bɛɛ ye kalo ye laban da si la wallahi n'Ala sɔnna n'Ala sɔnna awa Ala k'an dɛmɛ